Ni su jamana labagaw aw minnu b'an filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan, foli belebeleba an b'o k'aw ye don o don, aw mana kɛ diɲɛ dugu o dugu de la, min ye Faransikaw, Italikaw, Ɛsipaɲikaw, Moritanikaw, Sɛnɛgalikaw, Marɔkukaw, Mali kɔnɔ yan, diɲɛ dugu o dugu n'aw bɛ ka anw sigilen don ka anw lamɛn, foli belebeleba an b'o k'aw ye kuma bɛɛ ani wagati min bɛɛ. Aw min b'aw ka wagati ta kuma bɛɛ k'aw sigi an ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ka nin kunnafoni ninnu makɔnɔ, dan tɛ foli la, an b'o kɛ aw de ye, bawo ko mɔgɔ kanubaga ma sɔn da i la. An b'a fɔ k'aw bɛɛ lajɛlen ni ce aw yɛrɛ ye. Kunnafoni min n'an b'aw d'an ma don o don an ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛla la, nin y'a wagati selen, an b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila an ka kunnafoni bulon kɔnɔna na. Bi ye tɛnɛ octobre kalo tile 10 san 2022. Kunnafoni a daminɛ la sa, an b'a daminɛ ka taasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ an ka minisiri ɲɛmaa ye, n'o yɛrɛ de ye Choguel Kokalla Maïga. Utu kalo tile 10 ka na se octobre kalo tile 10 ma, a yirala k'a fɔ sa ko bi don in na, u b'a kɛ kalo 2 ye n'ale fari yɛrɛ kɔni man di a la kosɛbɛ, n'a ka kɛnɛya tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni y'a laɲini k'a fɔ k'a ka sɛgɛnlafiɲɛbɔ kɛ, sɛgɛnlafiɲɛbɔ min n'a bɛna se ka lafiya walasa a bɛ se ka baaraw daminɛ cogoya min na. Min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ sa ko Choguel Kokalla Maïga yɛrɛ, ale kɔni, an bɛ wagatinin min na i ko bi, a bɔra kɛnɛyaso kɔnɔna na, a b'a ka so, a bɛ ka sɛgɛnlafiɲɛbɔ tɔ in k'a ka so. An bɛ dugawu kɛ sa ko halisa an dabaa ma ka kɛnɛya nɔgɔya ye walasa a kɔni ka se ka Mali jamana baara ta joona joona. Halisa n'an tora ka kunnafoni kɔnɔna na, an bɛ taa jamana camancɛ fanga ɲɛmaa ka kunnafoni na, n'o de colonel Assimi Goïta. Ale kɔni kalikan ni Mali jamanaden mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, ale ka dɛmɛ bɛ s'i ma. Ale hamina ko de malidenw olu bɛ se ka lafiya cogoya min na ni cogoya bɛɛ lajɛlen, ale b'i seko kɛ walasa u ka kɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, an bɛ nin kalo min yɛrɛ la, kalo min ni dɛmɛ yɛrɛ kɔni bɛ ta ka di dɛsɛbagatɔw ma, o hukumu de kɔnɔna na sa, jamana ɲɛmaa ale kɔni y'a latigɛ a ka lasigiden, n'o de colonel Bajalo, colonel Asan Bajalo Ture, o k'i kun da Kayikaw fɛ, n'u taara dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen don Kayi marada dugu la. Bolimafɛn min bɛ kɛ ka banabaatɔw ta teliya teliya la, n'an b'o wele ko ambulance, o 9, u yɛrɛ kɔni taara o di Kayi n'a maradaw ma. U y'o di Kayi dugumisɛnnin 9 de ma, min de ye Kɛɲɛba, Bafulabe, Kita, Jema, Usubi, Janja, Yelimani, Sefoto, Ɲɔrɔ, Sebakari. Ni bolimafɛn min bɛ banabaatɔ ta teliya teliya la, ni banabaatɔ yɛrɛ kɔni ka bana, ni banabaatɔ yɛrɛ kɔni degunnen don, walasa a ni bɛ se ka kisi cogoya min na, n'an b'o wele ko ambulance, kelen kelenna taara di ni dugulamaa ninnu ma, n'o u kɔni b'o kɛ den 9 ye, min bɛɛ lajɛlen tile taara ka di Kayi marabaa ma, n'o y'u ka gouverneur ye. O hukumu kɔnɔna na, Asan Bajalo ale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa ale hamina ko tɛ foyi ye ka duguladenw bɛɛ lajɛlen dɛmɛ. Ko hakili na jiginna ko jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni tun ye nin bolimafɛn di kabini septembre kalo tile 22, jamana yɛlɛma hɔrɔnya ɲɛnajɛw don, ko jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni tun kɔni kun ye nin bolimafɛn ninnu di walasa a yɛrɛ kɔni bɛ se ka di Mali jamana kɔnɔdenw ma cogoya min na u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye. Ko Kayi ta, ko a ko in yɛrɛ de kɔni tun bɛ sira la, wa nin ye Kayikaw ta dilen u ma. Kayikaw ka dɔgɔtɔrɔ ale kelen ka kuma ta, kɔni y'a yira k'a fɔ sa k'a yɛrɛ kɔni b'a ɲini u fɛ ko ni bolimafɛn min nana di u ma, ko bolimafɛn yɛrɛ kɔni bɛna olu dɛmɛ kosɛbɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko dɔ bɛna bɔ olu ka sataw la. A yirala k'a fɔ sa ko musolakaw yɛrɛ kɔni, olu kɔni kun jigitɔ la, ko olu caman kun ni bɛ to a la ka kɛ ni bolimafɛn gɛlɛya ko yɛrɛ kɔni tun y'a sababu ye. Wa ko ni bolimafɛn in bɛna kɛ fɛn ye, fɛn min yɛrɛ kɔni bɛna bila musolakaw ani denmisɛnninlakaw yɛrɛ de kɔni k'a bila la kosɛbɛ. Wa k'a bɛ ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ, ni bolimafɛn dira dugu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen min kɛnɛyaso ma, k'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ, u ka bolimafɛn ninnu mara ka ɲɛ, u k'u hakili to bolimafɛn ninnu na. Foli belebeleba o bɛ ta ka di colonel Assimi Goïta ma, ale min hamina ko ye ka jamana kɔnɔdenw dɛmɛ kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ. Halisa an bɛ to jamana ɲɛmaaw ka kunnafoni la, o min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko walasa ka se ka camancɛ fanga dɛmɛ, camancɛ fanga ale bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na, ko jamana ɲɛmaaw kɔni y'a latigɛ ka waribonso kɛrɛnkɛrɛnnen sigi, waribonso min n'o yɛrɛ kɔni bɛ an ka wari mara yɔrɔ la, n'o o bɛ BDM kɔnɔna na. U y'a yira k'a fɔ k'an bɛ don min na ko bi, ko k'a daminɛ waribonso in sigidon na ka se bi ma, ko wari min yɛrɛ kɔni bilala kɔnɔ walasa camancɛ fanga bɛ se k'a yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na, k'o kɔni bɛ 100 million n'a kun kan fɛn de la. Halisa n'an tora ka kunnafoni kɔnɔna na, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko douane mɔgɔ olu fana ye bolonɔbila sɛbɛn minnu kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ ko kunnafoniya minnu bɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ k'a yira k'a fɔ sa ko douane ko banbaanciwale maaw yɛrɛ kɔni taara bi olu kan Hɛrɛmakɔnɔ. Hɛrɛmakɔnɔ, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko yɛrɛ kɔni bɛ Mali ni Burukina dancɛ la, ko o kɔni tɛ tiɲɛ, ko u ye kunnafoniya minnu bila bɔlɔlɔsiraw sanfɛ k'o ye kunnafoniya kolon, wa ko ja minnu yɛrɛ b'u bolo k'a yira k'a fɔ sa ko olu dagayɔrɔw jenina, k'o kɔni ye ja kɔrɔba ye, ko o binkanni yɛrɛ kɔni kɛra kabi salon, ko ni olu yɛrɛ de kɔni tun ye ja in ta walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye. K'an bɛ donni min na ko bi, k'olu dagayɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ Hɛrɛmakɔnɔ, ko baasi foyi tɛ olu la, ko kunnafoni minnu bɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ k'o ye kunnafoni kolon ye. Halisa n'an tora kunnafoni la, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ minisiri min sigilen don sifinna ka denmisɛnninw fo ka taa se dolanci ta kunkanko la, n'o de ye Musa Agi Atayɛri, kɛnɛ dɔ ɲɛnamaya o tun bɛ ale bolo, min kɛnɛ yɛrɛ to tigɛra minisiri ɲɛmaa nɔrɔbila fɛ, n'o de ye kolonɛli Abudulayi Mayiga. O kɛnɛ o yɛrɛ kɔni sigikun tun tɛ foyi ye bɛn ani sabati ani lakana fo ka taa se jamana taaɲɛ ko ma, o kɔni bɛ se ka kɛ cogoya min na. Ni kɛnɛ in yɛrɛ kɔni tun ɲɛnamayara Mali jamana kɔnɔ Kel Ansarudine mɔgɔ fɛ. Kel Ansarudine mɔgɔ, olu ye jɛkulu minnu bɔra Sɛnɛgalikaw fɛ ka na Mali jamana kɔnɔ. Jɛkulu dɔw bɔra Abijankaw fɛ, dɔw bɔra Moritanikaw fɛ, fo ka taa se dugu wɛrɛw ma. U bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tun bɛ Mali jamana kɔnɔ walasa ka na bɛn sigikafɔ ani jamana ninnu bɛ taa ɲɛ cogoya min na, ka n'o kuma fɔ. Min kɛnɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛnamaya tun bɛ Musa Ag Atayɛri bolo, nka kɛnɛ in tutigɛba o kɛra kolonɛli Abudulayi Mayiga. U y'a jira k'a fɔ sa ko olu yɛrɛ kɔni nakun tɛ foyi ye Mali jamana kɔnɔ walasa u bɛna se ka bɛn ni sabati ni kelenya kuma fɔ. A min kɛnɛ kan, Mali dugutigilakaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ walasa ka ko in kɛnɛ ɲɛnamaya, walasa u ka se ka taa kuma halisa ni dugu ninnu bɛ se ka bɛn cogoya min na, farafinna bɛ se ka kɛ kelen cogoya min na, farafinna bɛ se k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogoya min na, fɔɲɔgɔnkɔ minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ ani bɛnbaliya minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ, an bɛ se ka tɛmɛ olu kan cogoya min na, walasa ni dugu ninnu bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na. Ko kɛnɛ yɛrɛ kɔni sigi kun tun ye o ye. An b'an to kunnafoniw de kɔnɔna na, an bɛ taa Menakakaw fɛ, o min na b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko banbaanciwale mɔgɔw ka jɛkulu min bɛ wele ko CMA mɔgɔ, k'olu yɛrɛ balila, olu wulila ka ko dɔ kɛ, ko min yɛrɛ kɔni kɛra balinankoba ye, bawo a yirala k'a fɔ sa ko nin kɔni o ko ye siɲɛ fɔlɔ ye Mali jamana kɔnɔ, k'u yɛrɛ kɔni wulila ka taa dɛmɛ don Gawokaw ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Menakakaw, min n'a yirala k'a fɔ ko banbaanciwale maaw yɛrɛ kɔni kɛlen don ka fanga sɔrɔ o dugu in na kosɛbɛ kabi marisi kalo la, o ko min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ kamanagankoba ye Mali jamana na. O hukumu kɔnɔna la, ko CMA mɔgɔw k'u yɛrɛ kɔni donna u ka bolimafɛn min bɛ wele ko pick-up, k'u y'o caman yɛrɛ de kɔni ta ka sira ta k'u kunda Gawokaw fɛ, k'olu yɛrɛ kɔni bɛ taa Gawokaw dɛmɛ ni banbaanciwale maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka dankari bi kosɛbɛ u ka ɲɛnamaya la. Halisa n'an tora kunnafoni kɔnɔna na, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko finitigilamɔgɔw ka ɲɛmaa, olu fana ye kunnafoniya bɔ, kunnafoni minnu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko baara kɔnɔna na, ka daminɛ septembre kalo la ka na se octobre kalo ma, u ka kunnafoni di don na, ko olu yɛrɛ kɔni bɛ mɔgɔ ladɔnniya k'a fɔ k'olu sera ka banbaanciwale maa min minɛ Mali jamana kɔnɔ, k'a bɛ banbaanciwale maa 200 bɔ, ko kɛrɛnkɛrɛnnen la k'u ka ɲɛmaaba dɔ, n'ale yɛrɛ dagayɔrɔ tun bɛ Sofarakaw fɛ, ko bolo dara o ɲɛmaa in kan, ko wa ko k'a daminɛ septembre kalo tile 27 la ka na se octobre kalo tile 5 ma, k'olu sera ka banbaanciwale maa 41 wɛrɛ minɛ tuguni Mali jamana kɔnɔna na, k'u kɔni bɛ k'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ. Olu ka munumunu salo a bɛ ka kɛ Mali dugu bɛɛ lajɛlen de kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔrɔn yan fan fɛ, ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni bonnen n'o ye kosɛbɛ. An bɛ don min na ko bi, ko munumunu salo bɛ ka kɛ kosɛbɛ, k'u bɛ k'u jamana kɔnɔdenw hakili lasigi k'a fɔ ko olu bɛ k'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ ka banbaanciwale maa ninnu k'u minɛ, wa k'u yɛrɛ kɔni bɛ ka se ka caman minɛ, u bɛ k'u minɛ, u bɛ k'u ka kɛlɛkɛfɛnw minɛ, wa u bɛ k'u ka bolimafɛn caman u bɛ k'o fɛnɛ tiɲɛ. U tilala k'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli bɛna bɔ, sɛgɛsɛgɛli min yɛrɛ kɔni bɛna kɛ duguladen maa 53 min tanyana Bajangarakaw fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kadaw ka mara la, ko sɛgɛsɛgɛli sɛbɛn bɛna dayɛlɛ k'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ sa ninnu tanyana kun min na, k'o sɛgɛsɛgɛli sɛbɛn bɛ kɛ, wa maa minnu y'a kɛ, olu bɛ ɲini k'olu ɲangi. Halisa n'an tora ka kunnafoni kɔnɔna na, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko sibiridon ale yɛrɛ kɔni kɛra don ye, don min yɛrɛ n'o kun ye donba ye Mali silamɛw bolo, bawo y'a yira k'a fɔ sa ko kira sallallahu alaihi wasallam k'o yɛrɛ kun y'ale ka bangeli ɲɛnajɛw ye, o min yɛrɛ kɔni ɲɛnamayara kosɛbɛ Mali jamana kɔnɔna na, i n'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn cogoya min na. Aseyidi Sherif Usumani Madani Ayidara, ale kɔni bɛ kɛnɛ ɲɛnamaya san o san n'a ka jɛkulu n'o bɛ wele ko Ansarudini mɔgɔ, fo ka taa se sufilakaw ma, an ka karamɔgɔbaw wɛrɛ, olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye kɛnɛ ɲɛnamaya u seko n'a dɔnko la. Wa a yirala k'a fɔ ko kɛnɛ k'a ɲɛnamayara Mali jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na, ko ko marada dɔw k'olu yɛrɛ kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ hala ni lakanabaliya yɛrɛ kɔni y'a sababu ye. O kunnafoni de bɛ taa n'an ye kɔkan kibaru la, o min an bɛ taa Burukina Fasokaw fɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ sa k'olu ka jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa, n'o de ye kapitɛni Ibrahima Tarawele, ale kɔni ye tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka kan ka kɛlɛkɛcɛ don, kɛlɛkɛcɛden 27 mun n'an dabama ka wele sera olu ma, u ka banbaanciwale mɔgɔw ka binkanni dɔ senfɛ olu ka dugu kɛrɛn fan fɛ, kɛrɛnkɛrɛn na Jibo. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Jibo k'ale bɛ Gasenke mara la. A yirala k'a fɔ sa ko ni kɛlɛ in senfɛ, ko duguladen maa 10 k'olu fɛnɛ ni yɛrɛ kɔni tɔnɔ la. Ni kapitɛni Ibrahima Tarawele n'ale yɛrɛ kɔni wulila ka se u sudon kɛnɛ kan, ka tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen k'u ye, k'a yira k'a fɔ sa ko fɛn bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ don n'a nataw la walasa ka se ka ta kari banbaanciwale mɔgɔw la, wa ko Burukinakaw yɛrɛ, Burukinakaw olu fɛnɛ bɛ se ka lafiya cogoya min na banbaanciwale mɔgɔw bolo, ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛna tigɛ don n'a nataw la ko ka o ko sabati. Ka kunnafoni datugu pewu, an bɛ taa Abijankaw fɛ, o min an b'aw ladɔnniya k'a fɔ olu ka jamana ɲɛmaa, n'o de ye Alassane Dramane Ouattara ye, ale ka bɔli dɔ senfɛ n'a ni CEDEAO mɔgɔw, farafinna kelenya tɔnba, n'o de ye CEDEAO, o ɲɛmaa n'o ye Umaru Embalo, ale n'o ka ɲɔgɔn ye dɔ senfɛ, o kɔni y'a yira k'a fɔ ko Abijankaw ka kɛlɛkɛcɛden 46 min minɛlen don Mali jamana kɔnɔna na, ko nisɔndiya ko bɛna bɔ a ko na, ko don n'a nataw la ko olu yɛrɛ kɔni bɛna bila, ko bawo ko kumaɲɔgɔn min yɛrɛ kɔni bɛ sen na, ko mɔgɔ bɛ se k'i jigi sigi k'a fɔ sa ko don n'a nataw la ko u kɔni bɛna bila. Alassane Dramane Ouattara ka kuma ye ani Umaru Embalo ka ɲɔgɔn ye senfɛ, o min kɛra juma don. Mali kunnafoni so jamana lajɛbagaw, ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni la. N'Ala ma basi wɛrɛ foyi kana, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan. Nka ɲɔnɔ cɛ sa, an b'a fɔ ko bi ye lɔgɔkun daminɛ, Ala ka lɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na, lɔgɔkun hɛrɛ Ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma, Ala ka bɛɛ lajɛlen ni kisi, a k'aw hakili t'aw yɛrɛ la, garisɛgɛ sanuman bɛ Ala bolo, Ala k'o di ne n'aw bɛɛ lajɛlen ma. A k'an bɛn.